Aw ni yan sunkalo hakilina ɲuman don. Bi ta an bɛna buruni de kɛ i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la ja la cogoya min na. An bɛ farini kari tɛntɛn komi n y'a fɔ cogoya min na, ne ta in ye hakili jagabɔ de ye. N'a sɔrɔla du ka bon, i bɛ se k'i ka farini caya ka tɛmɛ nin kan. An bɛ farini tɛntɛn dɔɔni fɔlɔ walasa kisɛ minnu b'a la olu ka bɔ a la. O kɔfɛ an bɛ kɔgɔ dɔɔni k'a la ani fununan kuyɛriba ɲɛ kilancɛ bɔɲɔgɔnko. An bɛ sukaro dɔɔni dɔrɔn fara a kan ka sɔrɔ ka n'a ji dun. Ne ka ji in bɛ komi i n'a fɔ 100 millilitres. Komi n bɛ tilen k'a fɔ cogoya min na, farini ko in kɔni na, i b'i ɲɛ yɛrɛ de kekuya koyi walasa ji kana na tɛmɛ. O kɔfɛ an bɛ ji dɔɔni mun a sanfɛla la walasa sanfɛla kana ja, ka sɔrɔ k'a bila kɛrɛfɛla la a ka funu ɛri kelen bɔɲɔgɔnko. Nafɛnmugu min b'an bolo, an b'olu susu ɲɔgɔn na. Ne ta in b'i n'a fɔ koriandiri kisɛ, poivre kisɛ ani kirimugu dɔɔni. O kɔfɛ an bɛna an ka sogobu ta. Ne ka sogobu in bɛ komi i n'a fɔ kari bɔɲɔgɔnko de fana. An bɛna nafɛnmugu in k'a la, ka kɔgɔ dɔɔni k'a la ani nɔkɔs, n'o ye marinade verte ye, n'an bɛ se k'a fɔ marinade binkɛnɛ. O kɔfɛ an bɛ jaba dɔɔni tigɛ ani poivron. An b'olu tigɛ k'a misɛnya ka tila tuguni k'a bisi k'a ji bɔ a la dɔɔni. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, aw kana n'a jima k'a la dɛ. Yanni kuma dɔw la a jeni dɔ la i fɛ walima a yirantɔ la i fɛ, a b'i sɛgɛn dɔɔni. O kɔfɛ an b'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. An bɛna tulu fitinin dɔrɔn k'an ka pɔli la. Komi aw ɲɛ b'a la cogo min na, ne ka pɔli in tɛ nɔrɔ. N'a sɔrɔ i ka pɔli bɛ nɔrɔ, i b'a tulu caya ka tɛmɛ nin kan yanni a kana taa sigi pɔli la. An bɛna a yiranni de dabɔ miniti damadɔ dɔrɔn, ale bɛ yiran k'a se. N'a sera dɔrɔn, an bɛ sɔrɔ ka n'a bɔ. A tɛ tan bɛrɛ ta. N'a y'i diya, i bɛ se k'a kɛ ni sɛbu ye dɛ, baasi foyi t'a la. An b'ale bila kɛrɛfɛla la ka sɔrɔ ka n'an ka farini ko tɔ ɲɛɲini sa. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, sanfɛla ma ja dɛ, sabula an ye ji dɔɔni mun a sanfɛla la. An b'a don ɲɔgɔn na sisan dɔɔni ka sɔrɔ k'a baara tɔ kɛ. An ka plancher sanfɛla la, an bɛna farini mugu dɔɔni kɛ yen nɔ ka sɔrɔ ka n'a pɛtɛli dabɔ. A pɛtɛlen ɲuman filɛ nin ye. Nin waati in selen na, e yɛrɛ b'a lajɛ kun min ka di ye. N'a sɔrɔla ko misɛnmanin de ka di ye, i b'a tigɛ tigɛ tan cogo in na, nka n'a sɔrɔla kumaba de ka di ye, i b'i ta kumaya ka tɛmɛ nin kan. O kɔfɛ an b'a datugu miniti 15 bɔɲɔgɔnko. An b'a bila kɛrɛfɛla la ka funu dɔɔni miniti 15 bɔɲɔgɔnko. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka n'a dadada an ka pɔli kɔnɔna na. I b'i jija pɔli ka kɛ pɔli ye, pɔli min de nɔrɔ. I tɛ tulu kɛ pɔli kɔnɔna na dɛ, i b'a dadada pɔli jala de la. Miniti damadɔ dɔrɔn, i yɛrɛ b'a ye a kɔnɔna bɛ sin ka fununi dabɔ ten nɔ. N'o kɛra dɔrɔn, kɔrɔ ko k'a sera. Kelen dayɛlɛlen filɛ nin ye k'a yira aw la. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na salati k'a kɔnɔna na. Pomme de terre fana, n y'o yira kɛrɛfɛla la, o b'a la. Tomati b'a la. An ye sogo min jeni, o fana kɛlen don a la. Karɔti kɛlen don a la. Kɔngɔnburu kɛlen don a la. N'a sɔrɔla fɛn wɛrɛw b'i bolo, i bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen fara a kan. Kuma dɔw la ne bɛ mozzarella kɛ n ta kɔnɔ ka tila tuguni k'a kalaya dɔɔni, nka bi n kun sɛgɛnnen don o ma dɔɔni. N'Ala sɔnna a ma, o fasugu an bɛn'o video fana kɛ. An bɛ fasi wɛrɛ bɔ min tɛ nin fana ye, sabula nin misɛnyara ne bolo bi yɛrɛ de. N'a sɔrɔla kumaba ka di ye, i bɛ se k'i ta tigɛtɔ la, i bɛ fɛn d'a sanfɛ min ka bon ni ne ka bɔli nin ye. O b'a to i ta bɛ kumaya dɔɔni ka tɛmɛ ne ta in kan. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, nin y'a baara bɛɛ de ɲɛni ye tantɔ koyi. N'a sɔrɔla fɛn wɛrɛ b'i bolo, i bɛ se k'o k'a kɔnɔna na dɛ. I dan ye dɔrɔn ka vinaigrette dilan la. N ma vinaigrette dilanni daminɛ fɔlɔ ne nin ma nɔ, nka n'Ala sɔnna a ma, yanni sunkalo ka se, hali n'a kɛra vinaigrette dilancogo 2 ye, n b'o yira inshallah. Nin waati kɔni selen na, an dan ye dɔrɔn k'a su vinaigrette dɔ dilannen n'an kɛrɛfɛ dɔrɔn. I b'a su a la dɔrɔn, i b'a bila i da. Ne nin ma nɔ, aw bisimila.